kosɛbɛ. An ka kunnafonidilaw kabi Bamakɔ mun ye Georges Atino ye, Mohamed Danyogo ani ka fara Mariam Kuyate kan. Olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa la, an bɛna kunkun a n'a ɲɛɲɛ, an bɛna d'aw ma sisan. O kɔfɛ an bɛna kuma mun fɛnɛ kan tuguni, an bɛna kuma kurantigɛ kan Mali kɔnɔna la. Gɛlɛya min b'a la ani jamanadenw yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan yaasa u bɛ se ka nin gɛlɛya ninnu k'a latɛmɛ. An bɛ sɔrɔ ka na tila ka na kuma Tchad jamana ale bɛ tagama kɛ États-Unis kɔnɔna la. O tagama in senfɛ a tɛmɛna ka na VOA kɔnɔna la, a ye laseli kɛ an ka kunnafonidilaw ye. Ninnu de ye an ka bi Malikura kunnafoniw ye, ka sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ mun bɛna fara kan Siyaka Tarawele fɛ. Balimaw an ka foli b'aw ye aw danse kɛnɛ kɔnɔna la Malikura jɛmukan a sigira nin wagatinin na. An y'a fɔ an ɲɛna an ka jɛmukan kɔnɔna la ni o ye Mali ye, an bɛna daminɛ n'o ye. Mali kɔnɔ saradasiw ka minisiriso ani saradasukɔrɔw ka minisiriso o kɔni sama ka bɔ colonel Alpha Yaya Sangare ale ka gafe mun bɔra o kɔnɔna kow la ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko gafe in ko a bɛ dankari saradasiw finitigilakaw olu bɛ wuli ka jɔ mun na u jalakelen don k'a fɔ ko u bɛ kan ka dankari adamadenya hakɛ la. U y'a yira u ka nin sɛbɛnfura in kɔnɔna la ko ni mɔgɔ kofɔlen ko a bɛna bila saradasiw ka sariya ko o fana bɛna boli a kan. Mohamed Danyogo ale tun bɛ nin ko in kɛnɛ yɛrɛ kan, a bɛ ɲɛfɔ ɲɛna. Ni gafe kofɔlen ni ministère de la sécurité ko ale kɔni a kɔnɔkumaw ko olu ma jɛni a fan caman ye o baaraw olu kolomokarili o kɛra dɔgɔ furancɛ jan tɛmɛnen o kɛnɛ yɛrɛ kan maa min ye gafe in sɛbɛn n'o ye colonel Alpha Yaya Sangare a tun bɛ ka mun fɔ an ka jɛ an ka o lamɛn. Commence tout d'abord à remercier le chef de l'État, le chef suprême des armées, le colonel Assimi Goïta. Nga foli o bɛ jamana ɲama ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ka ladilikan olu caman na mun y'a to ne yɛrɛ nin gafe in sɛbɛ o de ye k'a fɔ ne yɛrɛ ne ye gawo kɛ jamana kɔrɔnyan fan fɛ ani nanpala jamana cɛmancɛ fan fɛ ani jamana fan camanw gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na n ye fɛn minnu ye o de y'a to n ko n bɛ nin gafe in ka a sɛbɛ ne ka faamuyali ko o ye mun ye bamanciya walew olu o kɛlɛli kan ni maa min yɛrɛ nin gafe in kalan i bɛ se k'a ye k'a fɔ n bɛ ka fɛɛrɛ minnu fɔ a kɔnɔ a fɛɛrɛw o bɛ se ka kɛ sababu ye mun kɔni ye bamanciya wale ye ka o kɛlɛ ka o dɔrɔn tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye fana fɛɛrɛw ka tigɛ walasa ni wale ninnu yɛrɛ olu kana se ka sira sɔrɔ. Aller aussi vers un peu de la prévention. Jamana minisiri caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ka a ko ka a seereya mun ye colonel Abdoulaye Mayiga n'ale ye mara ɲama ye ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ale hakilinata o kɛra mun ye ka ɲɛsin nin gafe ma an ka jɛ an ko lamɛn. An bɛ wagati min na bi an bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan ka fɔ an bɛ Mali kura de kɔnɔ wa lajɛrɛ belebele min n'o tɔgɔ ko Assise nationale de la refondation o kɛra o de y'a to ne kɔni hakili la an bɛ don min na ko bi farafinna gun u caman u bɛ se k'u ɲamada Mali ma a bɛ ka bamanciya wale ka o kɛlɛ cogo min na ka o fana o bɔ o sira fɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mun ye Burahima Kansa ye n'ale ye sanfɛ kalanko o minisiri ɲama ye ale fana ale kɔni ale tun bɛ kɛnɛ in kan wa gafe in yɛrɛ sɛbɛnni ale ye folikan min kɛ ka ɲɛsin a ma an bɛ se k'o fana lamɛn. Ne yɛrɛ bolo nin gafe in kɔni gafe ɲɛnama don wa gafe min don sanfɛ kalan ɲinini ko o gafe de don wa maa min yɛrɛ ye nin gafe in sɛbɛn ale ye gendarmerie o jalatigiba ye an bɛ se k'a bisigi k'a fɔ a ye ɲininiw a ye olu bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ cogo min na gafe in a kɔnɔ ko o ka se ka nin ɲinini ninnu kɔni ka o sira ka o taama farafinna gun kan bi mun ye nin waleya cɛjugu minnu ye a kɛlen don ka bɛɛ gan a kamana la an kɔni an bɛ laɲini min kɛ nin gafe in kɔnɔ maaw ka se ka u ka tata sɔrɔ a la ka bamanciya walew ka olu kɛlɛ. Et pour les Sahel de manière particulière. O la ministère ka nin sɛbɛnfura in bɔlen k'a fɔ ko nin gafe kofɔlen kɔni ko u ma jɛni a kɔnɔko ye wa maa min kɛra a sɛbɛnbaga ye n'o ye colonel Alpha Yaya Sangare ko sɔrɔsiya sariyaw ko u bɛna boli ale kan an y'a ɲini ka colonel yɛrɛ yala n'an bɛ se k'a lasɔrɔ maa min kɛra a ka nin baara in kɔni ale kunnafonidiba ye maaw ma an n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ ale y'a yira k'a fɔ ko colonel bɛ wagati min na ko sisan k'a t'a fɛ ka kuma ka ɲɛsin nin gafe in ale kɔnɔna kuma ma. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ali bi an bɛ tɛmɛ ni babu kelen ye Georges Atino ni ale y'an ka lasigiden ye Bamako ale fana wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko kelen ka gafe mun ni a tɔgɔ ye ko Mali jatigɛ wale gɛlɛyaw farafinna kɔnɔna la a ye mun sɔrɔ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ Georges.
Colonel Alpha Yaya Sangare ka gafe mun kunkan ko kuma gansira kosɛbɛ Bamako fo kana bange gafe in sɛbɛnbaga yɛrɛ minɛli la sibiridon su fɛ gafe in jirali jama la o kɛra février kalo tile 24 o gafe ɲɛ 400 kɔnɔna la Colonel Alpha Yaya Sangare ale bi hakilinaw fɔ jatigɛ wale kulu kɛlɛcogo la farafina kɛrɛnkɛrɛnnena fana Mali la ka faraw kan a bɛ adamadenw ka hakɛw lafasɛkulu dɔw fana ka jateminɛ sɛbɛn dɔw kɔni fan dɔw cari kɛrɛnkɛrɛnnena ka ɲɛsin Mali sɔrɔsiw ka wale dɔw kunkanko ma gafe in kɔnɔ o babu yɛrɛ de kan Mali kanako minisiriso b'a ka dantigɛli sɛbɛn dɔ bɔ ka jalakilikanw kɔni k'a fɔ k'olu tɛ tiɲɛ ye wa ko Mali sɔrɔsiw ma wale kɛ mun bɛ dankari hadamadenw ka hakɛw la wa ko gafe in ma a sɛmɛntiyali taabolo bɛɛ lajɛlen kɔni dafa sani a ka da kɛnɛ kan ko o de kosɔn sariya mun talen bɛ o kunkan ko o na waleya ka ɲɛsin gafe in sɛbɛnbaga ma gafe in dara kɛnɛ kan fana don min na ni o ye février kalo tile 24 ye Mali marabolo kɔni caricogo ani kɛrɛnkɛrɛnnenya marabajɛkulu kuma lasilan Colonel Abdoulaye Maïga ani Mali sanfɛ kalanko minisiri olu fana tun bɛ kɛnɛ kan nka Mali marabolo minisiriso y'a lase dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko an minisiri tun bɛ yen u yɛrɛ tɔgɔ la nka ni fana ko u tun ma gafe in kɔnɔ ko kalan sani u ka se kɛnɛ in kan ka fara kaw ya a sinsi fana dantigɛli sɛbɛn fana kɔnɔna la ko Mali sɔrɔsiw jalakilibali do Colonel Alpha Yaya Sangare ale ye Mali sɔrɔsi ye mun ye kalanw kɛ ka taga politiko ta fanfɛ ani fana a ye kalanw kɛ ka taga lakanako ta fanfɛ nin tun ye a ka gafe sɛbɛnni fɔlɔ yɛrɛ de ye Georges Atino Bamako VOA Bamara tɔgɔ la hali bi an bɛ tɛmɛni ni babu kelen ye an bɛ to Bamako ye sariya yɛrɛ bɛ mun de fɔ finitigilakaw kan ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma jamanadenw fana hakilila ye mun de ye nin waleya in na yasa ka se ka jaabili sɔrɔ nin na Mariam Kuyate ale y'i sanfani a ka kuma galama ye a ye jamanaden dɔw hakilila ta koɲa la Mariam ka sanga Colonel Alpha Yaya Sangare ale ka nin gafe bɔli ma maa dɔw ye jalaki bin soldasi ɲɛmaw kan ka d'a kan ko gafe tun tɛ se ka bɔ ni ka a cari ka sɔrɔ a kɔnɔ ko o ma lakodɔn i n'a fɔ sariya b'a laɲini cogo min Idrissa Doumbia entrepreneur do surtout que président ka lamini na mɔgɔ bɛ min bɛ se ka kalan ka ɲuman ni juguman dɔn a la an bɛ administration min na bi a fanba bɛ sɔrɔsi ye gafe ma se ka di olu si ma u ka kalan ka ɲuman na a juguman dɔn fo kana se jama dalajɛ ma wagati min na bon moi je trouve que il y a eu bon peut-être que bɛ se ka fili vice de forme dɔn b'o la quoi. Mamadou Gisse Bamako sanfɛ kalanso kalanfa don min bɛ kiridɔniya yɛrɛ kalan di an ka ale fɛnɛ ka yetaw lamɛn yalasa gafe kan ka bɔ ka sɔrɔ a kɔnɔ ko ma dɔn wa a bɛ se ka kɛ ni hakilina min ye o ye danaya sɔrɔ sira de ye mais danaya tubabuw y'a fɔ an ye k'a fɔ ko la confiance n'exclut pas le contrôle a bɛ se ka kɛ fana o ye gafe in kɔnɔ kalan nka nin yɔrɔ ninnu tun dogolen don ka bɔ a kɔnɔ donc sisan n'a bɛ taa publication yɔrɔ la fɛn minnu samana ka bɔ a la olu bɛ fara kan parce que janfan bɛ se ka bɔ yɔrɔ caman na dɛ. maa dɔw fɛnɛ ka miiri la ko ka i hakilinataw di walima ka a sɛbɛn n'an ko min ma ko liberté d'expression ko maninfin bɛɛ lajɛlen dama ka kan o la démocratie jamana na nabi togo la politigima don kulu min bɛ wele ko morina o tɔnden fɛnɛ don bɛɛ lajɛlen de dama ka kan bɛɛ lajɛlen ye hakilitigi de ye degun min b'i ka a dɔ la n'i m'a fɔ hakilina min b'i la ni ɲuman don a dɔ la n'i m'a fɔ hakilina ɲuman in tɛ se ka waleya a bɛ kɛ fu de ye bɛɛ lajɛlen dama ka kan jamana ko la finitigila ko t'o la awa civil ko t'o la u k'a to mɔgɔw k'u hakililata fɔ o de b'a to futuna min bɛ adamadenw dusukun na o futuna o bɛ faga. Mali le défi du terrorisme en Afrique o ye a gafe kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ ye min denkuti kɛla sibiri tɛmɛli sɔdasi ɲɛmabaw minisiriw ani maa mafalenbaw caman tun bɛ a kɛnɛkana na min yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko a gafe kɔni a carila nka maa dɔw ka fɔ la ko fɛɛrɛ telima dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka sigi sen kan yaasa ka se ka nin ko in yɛrɛ dan sira la. a kana ye a kana san ala kana kodɔn mɔgɔw kana kalan o ye action urgente ye min bɛ se ka boloda sisan ka saisi kɛ ka retiré ka bɔ circulation na.
Colonel Alpha Yaya Sangare ale de ye nin gafe yɛrɛ bɔbaga ye Mali woromasiri tabo ka ɲɛma dɔ don. Ni waati na aminɛlen don ka da kan k'a ka gafe kɔnɔ ko dɔw be Mali sɔrdasiw jalaki ni juguya wale kɛli la ka ɲɛsi siviluw ma. Lakana minisiriso ale y'a sɛbɛntiya communiqué kɔnɔ ko ka kɔn a gafe bɔli ɲɛ k'a kɔnɔ k'o lajɛla u fɛ ko nga falen wɛrɛ do la a gafe sɛbɛnden dɔw la min ye Mali sɔrdasiw ka kunnafoni di soba ye DIRPA a ma se k'olu ka jaabiw sɔrɔ ka sanga nin ko in ma. Mariam Kuyate ka lasilikan do ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Balimaw an b'a ɲɛsin nin wagati na Burkina Faso jamana ma ni dɔgɔkun laban in na fagalijuguba kɛra ye ka mɔgɔ caman bɔnɛ u ni la. Kader Traoré ale b'a ko fɛsɛfɛsɛ ye. Kader Burkina Faso ngo sɛrɛdenw ani sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko maa ɲɔgɔnna 170 olu bɔnɛna u ni na karilenw février kalo tile 25 tɛmɛni. Nin dakabana ninjugu wale ninnu kɛra faso worodugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Komsilga, Nodɛ ani Soro ka dugudenninw na. Nga an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan sɛrɛdenw ma se ka sɛmɛtiya k'a fɔ ko n'a sɔrɔla jɛnkulu maramafɛn tigilamaw ka walejugu lo walima n'a sɔrɔla faso yɛrɛ ka finitigiw ka nɔw lo. O le kosɔn kiiritigɛso min yatɛn ka fabara ale ka ɲɛma a ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko ale ka baarakɛɲɔgɔn dɔw sera ka o senfa lamusalon tɛmɛni ka taa nin ninjugu wale ni sɛmɛtiya ani ka se ka kunnafoni jɔnjɔn dɔ sɔrɔ ka taa fɛn min kɛra sababu ye ka maa ɲɔgɔnna caman ninnu bɛɛ nin bɔnɛ o na. O kɔfɛ fɛnɛ procureur Ali Benjamin Kulibali ka laseli kɔnɔ a y'a yira ko sɛgɛsɛgɛliw b'a sen kan min bɛ se k'a to olu ka lɔn ni jɔnjɔn kɛ nin ninjugu wale nin na. O laseli kelen nin kɔnɔ wɛgiya ka procureur ko ale bɛ wele kan bɔ fasodenw bɛɛ fɛ minnu bɛɛ bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn di yaasa olu ka se ka o tɛgɛla maa minnu bɛɛ nɔ bɛ nin damatɛmɛ wale nin na. A siɲako fɔlɔ tɛ nin ye ni fagari jugu bi kɛra faso kɔnɔ kama sɔrɔ enquêtew ma se ka jalaki bɛ mɔgɔ si kan. Hakilina jigira janvier kalo tile fɔlɔ san 2019 tɛmɛni o fagari jugu ɲɔgɔnna dɔ to kɛra Yirigudugu la min kɔnɔ a yira ko maa ɲɔgɔnna 200 kɔni olu tu bɔnɛna o nin na. O kɔfɛ fɛnɛ avril kalo tile 20 san 2023 tɛmɛni maa ɲɔgɔnna 100 kɔni olu tu bɔnɛna o nin na Karama ka dugudennin na ale fɛnɛ ye jamana worodugu dugudennin dɔ ye. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Ni wagati na an bɛ tɛmɛ ni kibariyaw ye an b'a daminɛ ni wagati na Senegal jamana la ni u ka foroba dasumusumu walima barosigi min tun kɛra jamana ka politiki mankan bɛ yaasa ale bɛ se ka ban cogo min na o jaabi ani lamɛnliw olu kɔni dira Senegal jamana famayaso ma a y'a yira k'a fɔ ko ladilikan ani hakilila yira minnu kɛra ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni a y'u faamuya ni lasili kɛra u ka Senegal ka famayaso ale ma. An bɛ segin ka na Ameriki jamana kɔnɔna la u ka Cour suprême ni o ye jamana ka kubedaba ye u ka kiiritigɛla 9 minnu kɔni bɛ olu kɔni bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko Colorado y'a ka sariyaso y'a lajɛli min kɛ ka Donald Trump k'ale sen bɔ u ka cɛbɔya la ko o ye waleya ye ko o tɛ se k'o kɛ ko jamana kɔnɔna la ko jamana ka wasadenso ale dɔrɔn de yamaruyalen don ka se ka nin waleya in kɛ u ka laseli la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Malikura a bɛ senna hali bi ni wagatinin na an b'a fɔ ɲɛna an bɛ sɔrɔ 102 FM ka ni bɛ Bamako an ka foli bɛ ani radio minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ radio parisien walasa an bɛ segin an bɛ na Bamako an bɛ tɛmɛ ni kibariyaw ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen Mali jamana kɔnɔna la u ka minisiriso janbɛ sanfɛ kalanso la ale kɔni ye dansigi Mali kalanso olu ka tɔnkulu a bɛ fɔ min ma ko IAM ka sababuya kɛ waleya caman tɛlen don ka ɲɛsin surtout ninjuguya ani wale minnu bɛ kɛ sanfɛ kalanso ninnu na. Mariam Kuyate ale barola ni ɲininikɛla dɔ ni o ye Mamadu Gise ye ale bɛ nin ko in fɛsɛfɛsɛ an ye kosɛbɛ. Gise? Ministri min ye nin baara kɛ an b'a fo. A ye wulikajɔ min kɛ nin ye ko ye ko min b'a yira k'a fɔ ko sisan a problème
a tɛmɛna dan kan ka sababu kɛ mun ye nin tɛ siɲɛ fɔlɔ nin tɛ siɲɛ fila ye maa yɛrɛ t'a dɔn nin ye siɲɛ hakɛ min ye ekɔliden sara siɲɛ min na o la an b'a yira k'a fɔ ko ayɛm u bɔr'u ka hukumu kɔnɔ a mɛnna olu ka hukumu de ye bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn association ko la n'o ye jɛkulu ye o ye ka jɛkulu kɔnɔmɔgɔw k'olu ka hakilinaw ɲini k'a dɔn ka tila ka wuli ka jɔ kɛ pour que o hakilinaw ka se ka sira sɔrɔ jamana kɔnɔ o tuma olu ka intérêt ye mun ye olu ka intérêt kan ka kɛ kalanko ye olu ka intérêt kan ka kɛ u ka condition amélioration ye olu ka wulikajɔ kan ka kɛ kalan tasira ɲuman ye. Ayiwa lakana yɛrɛ koɲa o est ce que an bɛ se ka fɔ ko o talen don ba la sabula an m'a ye min ye maramafɛnw ye marifa muru ani a ɲɔgɔnna caman o bɛ ye kalandenw yɛrɛ bolo ka caya. O de la an y'a yira k'a fɔ ko waati dɔ la anw yɛrɛ tun bɛ wuli ka girinajɔ kɛ ka se polisiw ma pour que activité min bɛ sanfɛ kalanso la olu kana perturber cogo min na olu kana lasa cogo min na an bɛ polisiw ɲini olu kana sanfɛ pour que k'an dɛmɛ o lakanali la o tuma an b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ na olu fana dɛsɛra ka sababu kɛ olu ka nali n'u ka taali ne kɔni t'a dɔn o bɛ kɛ cogo min na an t'u ye ka caya fo ni ko tiɲɛna tuma min bon n'a y'a sɔrɔ polisiw tun bɛ ye waati bɛɛ gendarmew tun bɛ ye waati bɛɛ ne hakili la ekɔlidenw tun tɛ masɔrɔli kɛ k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna bɛ kɛ ekɔliso la fo ka taa fɔ k'a ye mɔgɔ bolo dan. Ayiwa ka sanga nin bɛɛ lajɛlen ma e yɛrɛ bolo est ce que e sigi kun bɛ AEM na bilen Mali jamana kɔnɔ. Nin ɲininkali y'a yɛrɛ jaabi ka ban an y'a yira k'a fɔ ko kabini AEM sigira n'a a san fɔlɔ bɔra a la n'u tun bɛ kɛlɛ kɛ u sigikun yɛrɛ kama n'o ye kalanko n'u ka sɔrɔko n'u ka condition ko ye kabini o waatiw bɔra a la an y'a ye k'a fɔ depuis 2000 fo kana se nin waati ma AEM kɔni sigilen bɛ dɔrɔn minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la olu bɛ don faamaw kan ka bɔ faamaw kan k'u yɛrɛ ta ɲini ne yɛrɛ bolo nin waati na AEM sigikun foyi t'a la. Gɛlɛya min filɛ nin ye AEM kɔnɔna na e bolo a fura ye jumɛn? Ayiwa n'i ko ka AEM kuraya tuguni o tɛ ne hakilina ye o tɛ ne fɛ ko ye ni a kɔni kan ka kuraya fo k'a lajɛ de a ka di n ye ka kɛ AEM membre ye o tɛ dɛ a ka di n ye ka kɛ AEM leader ye o tɛ dɛ fo a ka dɔn k'a fɔ nin ye kilasi premier de ye nin ye kilasi hakiliman de ye nin ye kilasi ladiri dɔ de ye olu sugandiw de bɛ olu kelen kelenninw de bɛ sugandi ka kɛ AEM ɲɛmɔgɔ ye olu kan ka dɔn k'a fɔ u kan ka kuma maitre fɛ cogo min u kan ka kuma administration fɛ cogo min u kan ka laɲiniw sabati cogo min na walima u kan ka kɛlɛ min kɛ pour que taɲɛ ka sɔrɔ kɔnɔ o de kan ka kɛ n'o tɛ min kɔni bɛ yen sisan o kan ka filenkolon ci k'o bila. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Malikura a bɛ senna hali bi an bɛ segin an bɛ to Bamako an bɛna kuma mun kan o ye kuranko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔna la nin wagati na a kɛlen ka jamanadenw ani jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ gan i kamana la o hukumu kɔnɔna la Mariam Kuyate hali bi ale kɔni wulila ka jamanaden dɔw da sumusumu u bɛ kan ka fɛɛrɛ jumɛn bila sen kan yaasa yeelen ko fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Mariam. Kurantigɛ banbali o ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Bamako kuran tun bɛ tigɛ maaw la lɛri 5 walima lɛri 8 bɔɲɔn kɔ nka a bɛ waati damadɔ bɔ bi sigida dɔw bɛ yen nɔ dɔw bɛ se ka tile 2 walima tile 1 jalen kɛ ka sɔrɔ u ma kuran sɔrɔ o wale in yɛrɛ kɛla sababu ye ka maa caman kun ɲɛsin fɛɛrɛ wɛrɛw ma ni ka se ka yeelen sɔrɔ. Aja Kulibali ale ye Gabugu kɔnɔ donso ye min yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Lafiyabugu ma. Kurantigɛ in kɔni kelen kan san dan na yɛrɛ de an kɔni bɛ ampule ni de san min bɛ économie bon o kɔni n'o kɔni ye chargera tilegan fɛ sufɛla n'o y'a sɔrɔ kuran tigɛlen fɛnɛ don bon a dan ye miniti damadɔni o fɛnɛ bɛ tigɛ bɔ a kɛra sababu ye k'a kɛ hali denmisɛnninw ka leçon ta a ko bɛɛ gɛlɛyara denmisɛnninw tɛ ka se ka leçon yɛrɛ ta kurantigɛ bolo tɔrɔsi kɔni bɛ ka sa an taara tɔrɔsi san fo 400 bon hali tɔrɔsi o fɛnɛ la yɛrɛ f'i k'o brancher kuran na ne kuran fɛnɛ tɛ yen nɔ o fɛnɛ bɛ ban donc an b'a charger tile de la hali sisan an filɛ k'a labɔ k'a bila tile la. Fɛrɛ min talen filɛ Aja Kulibali fɛ maa caman ɲɛsilen don o de ma Mali kɔnɔ groupe électrogène sani se tɛ maa minnu ye Vinabe Dina ale ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye min ka kuran baara fanga ka bon kosɛbɛ n'o yɛrɛ kɛla sababu ye a ye groupe électrogène dɔ ɲini nka a ka fɔla ko a nafaba
taa ka sɔrɔ siraw kan. Gɛlɛyaba de b'a la parce que groupe in waati dɔ kun kɛra kurantigɛ kun ma juguya kosɛbɛ. Anw bɛ essence 400 k'a la. O kun bɛ se k'an ka baara kɛ yanni kuran na. Mais sisan kuran a bɛ se ka tile journée bɛɛ kɛ ka sɔrɔ a ma na. Donc an bɛ obligé ka essence k'a la min bɛ se fo 1000 ni a kun kan fɛn yɛrɛ ma. Tiɲɛ yɛrɛ la ale a bɛ ka wari min don an kun ni kuran kun bɛ yen anw t'o wari don kuran yɛrɛ facture la yɛrɛ. Mais an bɛ ka min don sisan groupe la walasa ka se ka baara kɛ o ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ. N'i y'a jateminɛ kalo la yɛrɛ a ka ca siɲɛ 2 siɲɛ 3 fo siɲɛ 5 an bɛ min don facture la. Ni waati in na jagokɛlabaw entreprise baw ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kule la. Yɔrɔ groupe mana mɛn baara la a tɛ bila yɛrɛ moteur mana chauffer dɔrɔn donc a bɛna ni tiɲɛ a bɛ tiɲɛ fana. Ni kuranko kɔni ɲɛ sɔrɔ la foyi t'o de bɔ sinon groupe ko ma nɔgɔ dɛ. Bɛɛ ti se quoi n'a fɔra i bɛ groupe mɛnɛ k'i sigi bitigi kɔnɔ kuma dɔ la 30 minutes heure kelen mɔgɔ ti don biti ka ɲininkali kɛ yɔrɔ i bɛ décourager dɛ. Ni sugu ka di kɔni donc a bɛ tɛmɛ mais ni waati in na sugu jɔlen don jamana jɔlen don wari tɛ yen donc n'i ye wari fana don groupe la ka k'i sigi ten a ma nɔgɔ quoi. An ka makɔrɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni dɔ ka bama sa dɔ ka nan ti diya. Groupe feerelaw k'o fara ampoule rechargeable feerelaw kan ni maa ninnu kɔni bɛ k'u tɛgɛ nɔ ni waati in na sabula fɛn minnu don u bɛ ka san ka caya kosɛbɛ Mali kɔnɔ a feerekɛlaw ye o sɛbɛntiya. Groupe ninnu bɛ ka marché mɔgɔ caman b'a demande kɛ prix ko in de bɛ a ko mɔgɔ caman na murutiya ko la sinon actuellement yɛrɛ an ka stock bɛɛ épuisera f'an bɛ ka commande kura de makɔnɔ tantɔ. Groupe bɛ san 6 kVA bɛ taa 900 000 la puissance kumaba anw fɛ yen o kun ye 45 kVA de o bɛ taa 9 500 na bon puissance wɛrɛw bɛ yen an b'olu kɛ sur commande. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 00 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Malikura a bɛ senna hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye an b'an ɲɛsin nin wagati na Chad u ka ministre ka ɲɛmɔgɔ ni o ye premier ministre ye ale tun bɛ tagama la Amérique jamana la o tagama sen fɛ a sera VOA ka jabala la a ye ɲininkali dɔ di an ka kunnafonidila ma ni o ye Alexandrine Ologon mun bɛ kan ka bayɛlɛma Kadiatou Traoré fɛ an k'u ka baro fan dɔ lamɛn. Le Tchad est en transition et le Tchad a décidé de s'engager sur un chemin de réconciliation. Tchad bɛ furancɛ fanga la ani Tchad y'a latigɛ ka bɛnkan sira dɔ daminɛ ni ko ɲɛnajɛla bɛɛ ye. Ni y'a latigɛ ka dɛmɛ nin Tchad nin na min bɛ bɛn min bɛ kelenya ani min b'a fɛ ka basigi sɔrɔ min bɛna kɛ ko ɲuman ye bɛɛ bolo. Ka tugu Tchad bɛ baara kɛ fɔlɔ ni Tchad jamanadenw fɔlɔ de ye. Nga Tchad fana ye marabolo fitini nafama kɛrɛnkɛrɛn ye min bɛ baara kɛ ni jamana wɛrɛ ye i n'a fɔ Amérique wa a nafa tun ka bon ka na yan walasa ka Tchad ka cɛsiri sinsin ko kura ka baara kɛ lahalaya nafabaw ye i n'a fɔ lakana i n'a fɔ jatigɛ wale kɛlɛli waati cogoya koɲɛw adamadenya koɲɛw nga fana ka kalanko ni dɔnniya hijibu kura da wuli nga fana sɔrɔko jɛɲɔgɔnya walasa ka dancɛw sigi tiɲɛna ni sirijuru ni Amérique o ni Tchad cɛ. À l'échelle des pays, on fasse feu de tout bois. Ceux-là doivent aussi trouver à travers ces moments difficiles, je dirais. Wa o la ne kelen jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye kɛra i n'a fɔ a nafa ka bon ne bolo cogo o cogo ka na yan ka ni ɲɔgɔn falen waati ninnu sɔrɔ walasa ka jɛɲɔgɔnya barikama nafama jusigilan sigi n b'a fɔ ko kɔrɔtɔko dɔɔni kan k'an dɛmɛ. Avoir un Tchad stable qui va permettre en tout cas de travailler ensemble avec les partenaires sur les enjeux d'intérêt copartagés. En effet, la grosse actualité au Tchad, c'est le décès de Yaya Dilo. Bi kunafonimba min be Tchad kan o ye fanga ngaradabagaya Dilo ka fagali ye arabadun min ma sɔrɔ la sɔrɔdasi lakanakɛlaw ka giringajɔ a ka kulu daga yɔrɔ kan jamana kiri ɲɛmɔgɔ ka laseliw la e bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan? Mes condoléances non pas seulement à sa famille mais mes condoléances nga sanga fo nga sanga tɛ a ka denbaya dɔrɔn ma nga sanga fo bɛ mɔgɔ minnu fagara olu bɛɛ ka somɔgɔw ye fan bɛɛ fɛ o cogo la sɔrɔdasiw dɔw bɛ yen minnu sara duguden bɛ yen minnu sara nin ye jɔyɔrɔ ye n'o ye jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye b'a fɛ ka min kɛ. Et donc condoléances à tout cela et appeler chacun à l'épuiser au fond de lui
o la b'a fɛ ka n ka sangafo di mɔgɔ bɛɛ ma minnu bɔnɛna u ka ɲɛnamaya la ka wele bila bɛɛ ma u k'u yɛrɛ dusukun kɔnɔ lajɛ ka ladilikan soli min kan ka dɛmɛ ka sini ɲɛsigi sira yelen ani ka hakili jigin siɲɛ kelen ko kura kɔrɔtɔ la Tchad ka kelenya la dusukun bɛnkanw dusukun lafiya ani ka wele bila bɛɛ ma u k'u yɛrɛ minɛ u ka sabali nin bɛɛ kɛra k'an to yan yaasa ka nafolo ɲini walasa ka fanga ni jɛɲɔgɔnyaw lajɛ walasa k'an dɛmɛ ka nin furancɛ fanga nin laban nga ka adamadenya gɛlɛyaw fana jaabi ka tugu Tchad be mɔgɔ bolilen miliyɔn 1 ni tɔrɔmɔɲɔ 5 ni kɔ bisimila minnu be na politiki gɛlɛyaw kɔfɛ yen ka bɔ a sigiɲɔgɔn jamanaw la Libi ni Sudan an be minnu bisimila kosɛbɛ an ka so o la Tchad be cogo dɔ la ka nafolo bɔ diɲɛ foroba nafa dɔ la diɲɛ lakanani kama que cette humanité ne nous quitte point. Yaya Dillo était accusé d'avoir mené dans la nuit de mardi à mercredi une attaque contre les locaux des services de renseignement. Yaya Dillo tunjala kilindo k'a fɔ ko a ye dankari kɛ furuba lakana gundo cakɛda o kan tarata sufɛ ka taa se arabadon na i bɛ se ka perepere latigɛli di an ma a kan wa. De cet événement et de cette mort. L'enquête est toujours en cours. Le procureur a annoncé les gens qui ont perdu leur vie. Sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na hali bi jalakibaga ye laseli kɛ mɔgɔ minnu bɔnɛna u ka ɲɛnamaya la mɔgɔ caman de ko don ani fana sɛgɛsɛgɛli daminɛna wa o la nin sɛgɛsɛgɛli nin kuncɛlen bɛna to an k'a dɔn min kɛra ko min tɛmɛna tile damadɔw kɔnɔ sigibolo tun bɛ farati la yɔrɔ minnu na. Jour où des institutions étaient en jeu. Mais au-delà des institutions, des vies humaines. Nga o sigibolo kɔfɛ laban na hadamadenw ka ɲɛnamaya bɔnɛna wa o la ni ye ko gɛlɛmanba ye nin bɛɛ b'an lase kɔrɔtɔko ma siɲɛ kelen ko kura ka fu siri min ka fɛgɛn ani ka majalan barika bonya walasa ka to an ka basigi bɛɛjɛfan kɛnɛ bɔnda la o yɔrɔ ye ko Tchad jamanadenw n'u ɲɛmɔgɔw ka ɲɛta ye. De renforcer ce qui est fragile afin de nous permettre d'atterrir à l'aéroport de la démocratie, c'est-à-dire le choix des Tchadiens, de leurs dirigeants qui vont répondre à leurs besoins parce que les problèmes des Tchadiens de tous les jours, c'est ça l'essentiel auquel nous devons répondre collectivement. On a vu Yaya Dillo à vos côtés du temps où vous étiez opposant. Je suis chef du gouvernement du Tchad. La mort de n'importe quel. Ne Tchad jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye Tchad jamanaden o mɔgɔ ka saya ye dusukasuko ye ne bolo. D'ennemis. Il ne peut y avoir que peut-être ponctuellement des. Balma o awre ya famia nin ban se an ka farikolo ɲɛnajɛ kibaruya ma Siaka Traoré bolo Siaka kɛnɛ b'i bolo. Nantolantan Bnakou kan Farafina Club ka ɲɔgɔn dan min bɛ coupe de la confédération kofɔ o phase de poule ko don ɲina saison 2023 2024 o tile wɔɔrɔnan laban kun cɛra kunu kari marisi kalo tile 3 san 2024 na min bɛ stade malien de Bamako kofɔ o bina kunu Maroc Renaissance Sportive Berkane ɲɛkɔrɔ cɛliw 3 Renaissance Sportive Berkane y'o sɔrɔ kanankolo o kɛra stade malien de Bamako ta ye o jaabi tɛna fɛn bɔ sɛdini sɔngɔ na stade malien de Bamako fan fɛ ka da kan a kalifira kabini phase de poule tile 5nan ɲɔgɔndanw sen fɛ o kɛnɛ kan hakilina jiginna a ye se sɔrɔ Congo Diable Noir ɲɛkɔrɔ cɛlu 1 kanankolo a bɛna nin yɔrɔ ta coupe kafu phase de poule quart de finale la hali n'a y'a sɔrɔ stade degeli karamɔgɔ Seku Sek Bako ka laɲini tun ye de ka phase de poule ninnu kun cɛ ni san o b'a yira k'aw bɛ se Bamako jɛmanw na n'o ye stade tɔgɔ wɛrɛ ye na Renaissance Berkane ɲɛkɔrɔ cɛlu 1-2 Renaissance Sportive Berkane kanu na coupe de la confédération phase de poule ɲɔgɔndan kun cɛlen groupe D kɔnɔ n'o ye stade ka groupe ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Renaissance Sportive Berkane bolo kuru 14 stade malien de Bamako jɔyɔrɔ 2nan kuru 10 Afrique du Sud Sékou Koune United FC jɔyɔrɔ 3nan b'ale bolo kuru 5 Congo Diable Noir jɔyɔrɔ 4nan laban b'ale bolo kuru 2 Sékou Koune Diable Noir ye 2 bin de kɛ kunu Sima Sesila kanankolo fan 2 bɛ fɛ coupe kafu quart de finale tirage au sort ɲɔgɔndanw de makɔrɔnen don an bɛ waati min ko sisan VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. Balma o awre ya faamuya ni de bɛ dansigi an ka bi kibaruya la ni a fanba a bolila colonel Ya Sangare ale ka gafe koɲa kan Tchad premier ministre ni o ye succès Masra ale fana ka interview ka sɔrɔ ka na kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye ni kɔni ni farala ɲɔgɔn kan a balimakɛ Cheikh Oumar Thiero Lasa Modibo Dambele ale tun bɛ kuma barani na an bɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye aw ni ce aw ka lamɛnni la ani filɛli la aw k'an bɛn